An ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen bi kibara m'an bolo ka da tulo kan Mali finitigiw olu ni jatigɛwale tabaw olu ka kari ɲɔgɔnna dɔ senfɛ u ye jatigɛwale taba maa 44 ka olu bɔnɛ u nin na. Kibara min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 29 Tesit ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ale bɛ Mali ale ni Burkina Faso o frontière la jatigɛwale tabaw olu kɔni kun talen bɛ jan dɔ da Mali finitigiw ɲɛ ni yɔrɔ kofalen na yen nɔ. O kɔni kama ni jɛkulu fila olu kɔni karila ɲɔgɔn na. Mali finitigiw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ jatigɛwale tabaw sanfɛ sabula u ye maa 44 ka olu bɔnɛ u nin na. Wa o kɔfɛ jatigɛwale tabaw olu ka moto caman o jenina nin ko senfɛ ko wa fɛnɛ caman fɛnɛ bolila ka u ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni to yen nɔ. Mali finitigiw olu kɔni ye ni kɛlɛkɛfɛn ninnu ka o gɛrɛw yɛrɛ la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali finitigi fila ko olu bɔnɛla u nin na ko maa 8 yɛrɛ fɛnɛ olu joginna. K'aw hakili lajigi k'a fɔ an ka finitigiw olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jatew minnu kɔni sɔrɔla nin na teliya la ko o de ye nin ye ko taalen ɲɛfɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko ni yɛlɛma kura min kɔni donna la ko u bɛ mɔgɔw ladɔnniya o la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Tesit ale kɔni ye yɔrɔ a yiralen don k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw olu ka bamajiwalew kɔni ka ca yɔrɔ min na sabula août kalo yɛrɛ kɔni daminɛ la a tile 7 ni o bɛnna kari don dɔ ma jatigɛwale tabaw olu ye bingalikɛwale dɔ ta o waati in na ka ɲɛsin Mali finitigiw ma yen nɔ. O senfɛ Mali finitigi 42 olu bɔnɛla u nin na wa jatigɛwale taba yɛrɛ 37 olu bɔnɛla u nin na. Hali bi ka aw hakili lajigi Mali finitigiw olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɛlɛ min kɔni kɛra tantɔ ni o dagoyala Mali finitigiw la ko jugu ko olu kɔni kun ka dɛmɛ bɛ hali bi ka aw hakili lajigi o kɛlɛ in kɔni kɔfɛ Mali finitigiw olu ka sɛgɛsɛgɛliw olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛ kɔni kun bɛ ka jatigɛwale tabaw ka olu dɛmɛ Mali kan o waleya ninnu kɔni na. Nka an bɛ don min na i ko bi Mali finitigiw olu kɔni yɛlɛmala jatigɛwale taba ninnu kan. Ko nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana u ye kɛlɛkɛminɛn kura minnu kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye u ka kɛlɛkɛ avion ninnu ye ko o kɔni jɔda bonyala kosɛbɛ zen na kɛlɛ kɔnɔna la. Ni kibaruya ne b'an bolo ka da aw ma fɔlɔ nin ko in na kibara wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan.